DMS-TV channel muso aw ni ce aw ni yatuma hayo bismillah wa ko kan kibaru kene ko fori ani tanu wan kanu bagana lami bago bela jeli mali kono ani mali ko kan biye tene December ko le folo samba flan muga anturu aw ko kan kibaru no wakati sele folu ko fe kono fol ba minu mambulu ko lu daw ko lu do be talike kasangani Guinée Bissau coup d'état mi yere kon kera o jamana yere kon nana ko hukum ne la nyaaye ka foko Ousmane Sonko ni o Sénégal premier ministre de Ali Borani ga hakil na taw yere kon fo politique ke chugo yere la sabula ka wala yere kon biga ke sababu ni ga Guinée Bissau kerefe jamana chama yere joro ko sobe Ousmane Sonko ga korfala ala yere ka foko mi yere kon kera Guinée Bissau jamana yere kon nana ko yere kon te coup d'état fe ko nga ku yo mise en scène yere kon ke wala sa election mi yere kon barak mesena ninga bela jine yara tien kale yara bologo Guinée Bissau fintigla kaw yara kon nana ku mana kana foku bena jamna yara kon la kana ko nga ku yara nana de wala sa opposant ni oluye fanga sinamato ma yara kon ye ko oluga fanga yara kon tien sabula ku yaye ka foku fanga sinamato ma nu yara kon mega seba ya soro uga kalata nu yara kon nan ko nana ka oluga ko bela jine yara tien ayira ka foku Guinée Bissau fintigla kaminu yara sigira fanga la ko lo yara kunte kalata nu yara kon ke chugo yara fe sabula olu yaye ka foku fanga sinamato ma yara kon mega seba yara kon soro election ko yara kon nela sabula ko wati mi yara kon na ku fintigla kanu nana ninga na kureta yara kon ke ko ya soro kuga kalata jabi yere kon ni bokuma yere kun sera ku yaye ka foko ni kalata jabi no yere kon bora ku ga fanga sina mato maw yere be na seba soro ukoina orela una na tele yere kon na ninga na kudeta yere ke ku ga kudeta yere kon kera sababu ka fanga sina mato ma chama yere kon mine haleni uga kalata jabi ubela jele baraw jo Ousmane Sonko ni o Sénégal premier ministre aliga kuma yere kon na yayira ka fokale yere kon magube fen flari la wabori la ni Guinée Bissau jamana fanga tigu yere kon fe ayira ka foko folo yere kon mi kuga fanga sinamato mami yere minele mu bolo ninga olu bela jelen bila haleni aflana yere mi kuga kalata baraw bela jelere kon damne fokata se jabi boli yere kon ma kale magobe o doranila kale Ousmane Sonko yere bolo ko demokrasi kanga buyani ko hal nasoro kele yere be jamana kono ko Guinée Bissau aligan ko yere la ko Sénégal doro halere kon ma boninga kuman ko yere la ngadidaw olu yere fana willa ninga ko yere kon ge Guinée Bissau gani situation yere kon na sedaw maw yere kon ya la ni ga Guinée Bissau ale se bela jelere kon sedaw baraw bela jelere kon na wasedaw maw ya ira ka foko lu yere kon mena fero bela jelere kon tike ko mami yere kon e fanga yere kon ta ku ga sanction yere belebele do kon bulu olu yere kon kan wala sa Guinée Bissau sharia shuma baraw bela jelere kon ngasi gana uno yere la ni ma ira ka foko Guinée Bissau haliga ni situation yere kon kelenu ka faranfina jamana chama yere kon joro ka soro mi yere kon te Sénégal kelen doroin Guinée Bissau haliga ni fanga d'Afrique yere kon kembe ka jien jamana chama yere kon joro kerengren ala faranfina jamana yere kon na ko yere de la nyaay ka foko Sénégal ali doro ma boninga déclaration yere kon ko ina nga sedaw yere fana ma yere kon boraninga Guinée Bissau ale yere kon suspanga bo sedaw baraw bela jelere kon nana sabula sedaw yere kon bolo ka foko demokrasi kale yere kon mi farati ba yere kon nila halisa ameto Guinée Bissau alega kudeta ko yere hukum konnan hayaye ka foko Fernando Dias ni ale fanga sinamanto yere de Guinée Bissau jamana yere konnan ale Umaru Ambalo yere jalagi ka foko ayini fanga yere konche wala sa alega to fanga yere la bada Fernando Dias ale yere candidat girma yere de mi yere kumsega Ambalo yere kon senga ko sebe wa kalata yere konnan sabula ni ma flanu yere bela jelere kon kumega kele ka fo ko olu yere de be seba soro kalata yere la Fernando Dias ala yera ka foko general min sigira Guinée Bissau fanga yere la ko ale ni Ambalo yere kon ku enjenyo yere ri ko de ko so ko ale yere kon ya foko Ambalo ka ale yere kon ni fanga yere tien wala sa akato fanga tigia yere la jakumata do yere kon sen femi yere chala bololo siraw yere kan anya ye ka foko Fernando Dias ale yere kon ya yere maw bela genere kon na ka ale yere kon ganyena Guinée Bissau kalata yere kon na sabula ko sebendo yere ba le bolo bureau de vote yere kon na mi ma ira ka foko ale yere seba soro kalata yere la wa ya ira ka foko ale yere kon gaina Guinée Bissau kalata yere kon na ko chogo juma ale yere be son fe ko kudeta yere kon ge sabula ale yere gaina ko ale bulu ko mami yere kon gaina kalata la ko tigere kon tena son fe ko kalata yere kon baraw chien wala aba yere kon nyinga ka foko ma juma yere kon ben ko bela jele kon jugoro ko ale yere kon bulu ko ma do yere kon ne ben ko yere kon jugoro mi kera sababu ninga ni kalata
yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɔlen ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana tiɲɛ fanga sinamatɔ olu wulila ka welewelemada yɛrɛ kɔni kɛ Guinée Bissau ale population maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ u y'a yira Guinée Bissau population maaw yɛrɛ kɔni na k'u ka wuli ka manifestation ba yɛrɛ kɔni kɛ coup d'état ko yɛrɛ kɔni na ale ni k'u ka wuli ka wajibiya Guinée Bissau fangatigiw yɛrɛ kɔni yɔrɔ k'u ka kalataw jaabiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ne cari walasa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko maa min yɛrɛ kɔni kɛra kalata in yɛrɛ ɲɛmaa ye ko nka ko alamisadon yɛrɛ kɔni sɔgɔma ko Guinée Bissau ale faba yɛrɛ kɔnɔna na ko baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ daminɛna a kɛcogoyaw yɛrɛ kɔnɔna sabula ko maa minnu yɛrɛ bɛ feere kɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna na olu bɛɛ wulila ni ka taa u ka feerekɛyɔrɔw yɛrɛ la ale n'u ka foroba bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana u ka baaraw yɛrɛ daminɛ Parti africaine pour l'indépendance de la Guinée et du Cap Vert ni ale yɛrɛ fana ye fanga sinamatɔ belebele yɛrɛ kɔni dɔ ye olu yɛrɛ kɔni ma yamaruya fewu u ka se ka kalata yɛrɛ kɔni kɛ Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu de la o parti maaw ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɔra ni ale Guinée Bissau premier ministre kɔrɔ yɛrɛ de a tɔgɔ de ko Domingos Somos k'ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka Fernando Dias yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni mais Fernando Dias ale ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na sabula ko n'u ma sɔn ale yɛrɛ kɔni ka kalata yɛrɛ kɔni kɛ Guinée Bissau jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'ale yɛrɛ fana tɛna sɔn fewu ko ka tugu maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔ ko ni fanga tiɲɛni kura yɛrɛ kɔni bɛ fara Guinée Bissau ale ka fanga tiɲɛni tɔw yɛrɛ kɔni ka wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la minnu yɛrɛ kɔni kɛra wa fana ko Guinée Bissau ale ka ni coup d'état yɛrɛ kɔni ye misaliyaba yɛrɛ de Afrique de l'Ouest jamana caman yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko o jamana ninnu yɛrɛ caman yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ ka kalataw baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka démocratie ale yɛrɛ fanga yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ ale ni ka finitigilakaw yɛrɛ de kɔni bila ni ka kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fana ye ko Guinée Bissau ale ka ni coup d'état yɛrɛ kɔni ye misaliyaba yɛrɛ de Afrique de l'Ouest jamana caman yɛrɛ kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna ni kalataw baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka tiɲɛ wa o bɛ ka kɛ sababu ye ka démocratie ale yɛrɛ fanga yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ wale min yɛrɛ fana bɛ kɛ sababu ye ni ka finitigilakaw olu yɛrɛ de kɔni bila jamana ɲɛmaa yɛrɛ la kasanga ni Afghanistan jamana kɔnɔden ka walejugu min yɛrɛ kɔni kɛra États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu de la an y'a ye k'a fɔ ko États-Unis ale administration maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli belebele yɛrɛ kɔni kɛ min na o y'a yira k'a fɔ ko jamana 19 jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na k'u bɛna segin ka sɛgɛsɛgɛli baara belebele yɛrɛ kɔni kɛ olu ka carte vert yɛrɛ la ko États-Unis ale bɔra ka ni décision yɛrɛ kɔni ta ka sababu kɛ Afghanistan jamana kɔnɔden ka walejugu min yɛrɛ kɔni kɛra Washington yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye États-Unis faba yɛrɛ ye Joseph Edlor ni ale service de citoyenneté et d'immigration ale ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ale bɔra k'a yira bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ kɔni ka alamisa tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale ka yamaruya dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ min na Donald Trump y'a yamaruya u ka k'u ka wuli ka sɛgɛsɛgɛli baara belebele dɔw yɛrɛ kɔni de kɛ jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni jatelen don k'a fɔ k'u ye menace ba yɛrɛ de ye États-Unis ale ka lakanako yɛrɛ la ko carte vert yɛrɛ bɛ di maa minnu yɛrɛ ma États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na o de bɛ kɛ sababu ye ni o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi États-Unis jamana kɔnɔna na wa fana bɛ kɛ sababu ye u ka se ka baara kɛ États-Unis cakɛda caman yɛrɛ kɔnɔna na sariya yɛrɛ kɔnɔna na États-Unis jamana 19 minnu yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ye faratiba yɛrɛ de États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli baara caman yɛrɛ kɔni kɛ o jamana ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na o jamana ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Afghanistan, Birmanie, Burundi, Tchad, Congo RDC, Cuba ale ni Guinée équatoriale, Érythrée, Haïti, Iran, Laos, Libye, Sierra Leone fo ka taa se Somalie, Soudan, Togo, Turkmenistan, Venezuela ale ni Yemen yɛrɛ ko ni jamana 19 yɛrɛ de kɔni jamana kɔnɔden minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na k'u bɛna olu ka carte vertw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ ko juin kalo tɛmɛnen san 2025 ko États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye k'ale yɛrɛ kɔni kun ye sɛbɛn yɛrɛ dɔ kɔni cari min na a y'a yira k'a fɔ ko jamana 19 minnu yɛrɛ kɔni filɛ nin ko o jamana ninnu yɛrɛ kɔni tɛ sɛgɛsɛgɛli baara girimanba yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka taa jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na olu ka bugunatigɛ sɛbɛnw yɛrɛ la USCIS ale yɛrɛ kɔni ye Afghanistan jamana kɔnɔden minnu kɔni kun y'a laɲini ka taa États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu ka baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ jɔ teliya yɛrɛ la ko o baaraw bɛɛ lajɛlen jɔli yɛrɛ kɔni sababu bɔra u ka jamana ɲɛmaa ale ka déclaration dɔ yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko maa min ye nin walejugu yɛrɛ kɔni kɛ ko o ye bagan yɛrɛ de wa fana k'a bɛ jate bamaci wale maa yɛrɛ de fana ye Donald Trump ale y'a ka migration politique ko fanga yɛrɛ kɔni gɛlɛya kosɛbɛ wa a ye layidu ta k'a fɔ k'a bɛna maa caman yɛrɛ kɔni de gɛn ka bɔ États-Unis yɛrɛ jamana kɔnɔ États-Unis ale ye camanba yɛrɛ de fara a ka kumaw yɛrɛ kɔni kan wa fanga kɔrɔ min yɛrɛ kun ye États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na a ye olu yɛrɛ fana jalaki wa
Donald Trump y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa jamana kɔnɔden caman dɔw yɛrɛ bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ gɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tɛ américains yɛrɛ ye ale ni minnu tɛ nafa fosi yɛrɛ de lase États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de gɛn ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔ. Christine Noem ni ale ye secrétaire à la sécurité intérieure ale y'a yira k'a fɔ ko sigasigana kɛra maa min yɛrɛ kɔnɔna o ko in yɛrɛ kɔnɔna k'ale donna États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na programme dɔw yɛrɛ de sɔn fɛ ni o bɛ wele ko Opération Alice Welcome. Programme min yɛrɛ dabɔra ka Afghanistan jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ ye États-Unis jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka kɛlɛw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka olu bisimila États-Unis jamana kɔnɔna na ko sigasigana kɛra maa min yɛrɛ la ko ale donna olu yɛrɛ de nɔfɛ. FBI ale ni CIA o ɲɛmaa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko Lanka Wale ni ale yɛrɛ de jalakilen don k'a fɔ ko a ye États-Unis garde nationale fila yɛrɛ kɔni mugujugu yɛrɛ kɔni ci olu la ko ale yɛrɛ kɔni dontɔ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli baara gɛlɛmaw yɛrɛ de kɔni ma kɛ ale ka bugunatigɛ sɛbɛnw yɛrɛ kɔni kan. Wale yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ne ka gɛlɛyaba yɛrɛ de don États-Unis ale politique ko yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ b'u ka jamana kɔnɔna ni ka taa États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Wa Donald Trump ale u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Joe Biden yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ ko a ye jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni to u ka don États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛli girimaba yɛrɛ de kɔni kɛ olu ka bugunatigɛ sɛbɛnw yɛrɛ la. An bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis olu yɛrɛ kɔni ye décision belebele yɛrɛ kɔni ta min na u y'a yira k'a fɔ ko jamana 19 jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛna wuli ka sɛgɛsɛgɛli baara belebele yɛrɛ de kɔni kɛ olu ka carte vert yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ni ka États-Unis donni yɛrɛ kɔni gɛlɛya o jamana ninnu yɛrɛ bolo. Ko pétrole kulun belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni ni a bɛ wele de ko Kairos ko tasumaba yɛrɛ de kɔni wulila o pétrole kulun yɛrɛ kɔnɔna k'a to kɔgɔji yɛrɛ kɔni sanfɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna n'a kun ka surun Turki yɛrɛ la kosɛbɛ. Ko pétrole kulun yɛrɛ kɔni ko Gambie ale drapeau yɛrɛ de kɔni kun bɛ o pétrole kulun yɛrɛ kɔnɔna wa fana a kun bɛ k'i kunda ka taa Novorossiysk ni ale ye Russie port belebele yɛrɛ de kɔni ye ko kulun yɛrɛ kɔni kun bɛ k'i kunda ka taa o yɔrɔ yɛrɛ de la. Ko waati min yɛrɛ la tasuma bɛ wuli o kulun belebeleba yɛrɛ kɔnɔna ko y'a sɔrɔ ko pétrole yɛrɛ kɔni kun t'a kɔnɔna na ko nka ko baarakɛlaw yɛrɛ de kɔni kun b'a kɔnɔ. Turki autorité ka kɔrɔfɔ la ko tasuma yɛrɛ kun bɛ wuli kulun yɛrɛ la wagati min yɛrɛ kɔnɔna ko y'a sɔrɔ ko baarakɛla maa 25 yɛrɛ de kɔni kun bɛ kulun yɛrɛ kɔnɔna na k'u y'a ye ko tasuma bɛ ka wuli a la wagati min yɛrɛ la u ye cikan telima yɛrɛ kɔni bila ka taa walasa mɔgɔw yɛrɛ bɛ n'u dɛmɛ cogo min yɛrɛ la. Wa autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko o maa 25 yɛrɛ minnu kun bɛ kulun yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ye k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ko yɛrɛ kɔnɔna wa fana ko fosi yɛrɛ de ma u sɔrɔ. Ko kulun dɔw yɛrɛ kɔni taara teliya la o yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna walasa ka nin maa ninnu yɛrɛ kɔni dɛmɛ ka tasumaw faga ale ni ka se ka u labɔ o kulun dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni k'u bila kulu fitininw yɛrɛ kɔnɔna na. Turki kɔgɔji ɲɛmɔgɔso olu y'a yira k'a fɔ ko nin tasuma yɛrɛ kɔni ma wuli kulun yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'a bɔra kɔfɛyanfan yɛrɛ de kɔni fɛ. Olu y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ ko fɛn dɔ yɛrɛ de kɔni bɔra kɔfɛyanfan fɛ ni kana tasuma wuli kulun yɛrɛ kɔnɔna k'a bɛ se ka kɛ drone ye walima bingani wale yɛrɛ de ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ ko in yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni wulila kulu in kɔfɛyanfan yɛrɛ de fɛ. Source locale caman y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ Ukraine maaw yɛrɛ de kɔni ye drone yɛrɛ kɔni bila ka taa ni ka taa kulun yɛrɛ kɔni ci ko sabula ko waati tɛmɛnenw na Ukraine ale yɛrɛ kɔni kun ye fɛn citaw dɔw yɛrɛ kɔni bila ka taa kɔgɔjibilen yɛrɛ kɔni sanfɛ walasa ka taa Russie ale ka kulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ ji yɛrɛ kɔni sanfɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tiɲɛ. Ko n'i y'a ye source locale y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ Ukraine ale yɛrɛ de nɔ bɛ nin ko in yɛrɛ la sabula ko kulun yɛrɛ kɔni kun bɛ kunda Russie port yɛrɛ de la ko wala ko Ukraine b'a jate k'a fɔ ko Russie ale ka kulun yɛrɛ de don ko o de la k'a y'a ci. Ko n'a ye Turki kɔgɔji ɲɛmɔgɔso maaw y'a yira k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni wulila kɔfɛyanfan yɛrɛ la ko b'a yira k'a fɔ ko tasuma yɛrɛ kɔni ma wuli a yɛrɛ ma kɔni wa fana ko a bɛ se ka kɛ ko mɔgɔ yɛrɛ de ye nin ko in yɛrɛ kɛ. Nka k'an ka bila an kunna k'a ma fɔ ko Ukraine ale yɛrɛ de kɔni nɔ ye nin ko in yɛrɛ ko nka ko source locale maa dɔw yɛrɛ de kɔni y'a fɔ k'a fɔ ko Ukraine de nɔ ko o la k'a ma fɔ officiellement ko Ukraine de nɔ bɛ ko in yɛrɛ la. Nin tasuma wuli yɛrɛ kɔni na a bɛ se ka kɛ Ukraine ale de nɔ bɛ nin ko in na i n'a fɔ a nɔ tɛ nin ko in na nka Turki ale autorité maaw yɛrɛ kɔni ma bɔ ni ka na nin ko in ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ wa fana min yɛrɛ Russie ale yɛrɛ fana ma bɔ ni ka kuma nin ko in yɛrɛ kɔni nka maaw yɛrɛ kɔni bɛ sigasigana yɛrɛ de kɔni na k'a fɔ ko Ukraine de nɔ don. Ni ne bɛ dan sɛgɛn an ka bi ko kan kibaru kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.